Balimao anya kuma très urgent. Balimao kabako ko bado kera malla. Bié vendredi 30 mai 2025. Awa Malion komi nyoma madri ka ken malila o de fleka ke. Utara Mali télévision sur la kata communiqué bla. Ko selibe ke samedi. Ay kuma ina wede o selibe ke samedi. Oh, o klara tukuni kata communiqué wede bla tukuni ko flash spécial. Yaro ka spécialité doui. Kono ko seli bora samedi la ka kera vendredi. Mali abo korodwa. Ni yogon malola ko flate. Sura Malien bela jele maro seli ba ko la soltalaw. Ali mogobe bara mogobe kuma ba foko e ko ni ko jele iba foko seli ba kalu parce que seli ba kalu ko la sosoli batou la. C'est clair, o ko jele ni wi. O te ko dugulingi. C'est-à-dire que Mali be ka mara chugo do la mena nya fo Mali ngena quoi. Asimi Goïta be ka Mali mara ina fo abe sigi guerre na quoi, abe taw sigi do abe kuma fo guerre na do abe kuma imagine trop que sigi ka ke. Ne ma ira ka fo nous fleni, ils n'ont aucune expérience. Parce que be mo amu ta ko bla ministre na fo na c'est déjà oubé de kilini. Oubé ale makelundi. Do rete koy. Asimi Goïta ka fanga bina fo fatoka tunduru ka fanga. Fatoka tunduru ka fanga. On a assimilé ka fanga be kelini. C'est-à-dire, ou be benko la, qu'on y ait décision en kamé ne ke chini. Ou be benko la de, quand y a une décision ta, awambe ne ke chini. O décision ta l'en fait, abeti da sinogola. Nasimi da sinogola. Ou décision ta, décision metako bambe ne ke chini. Asimi go tabeti da sinogola. Na oula ka muntoa kungula dro, abe bouli kataka ko flash spécial. Moun te décision ta rato kede, mon be diga kungula droit be gringo de kete ale bara avec Mali marati ni quoi amu wala aleju moko ba foko Asimi Goïta ka conseil yo do tabota Asimi Goïta ka ma fo ngo conseil o minde ma Asimi yera des problèmes yi fatoka tunduru faraga fanga biteli fatoka tunduru ni moko be je ko la abiti dash no na wula dro ni mu ye fatoka tunduru sora kungula droit be wuli ko ka jeriba bla ko ka e fega goshi tamani goshi jeriba faraga tamani goshi ko gang jamana mogo fatoka tunduru ko mu ceu ka ke muso ka ke ceu Asimi ga fanga biteli fatoka tunduru ga fanga bichuma Asimi Goïta ga fanga bo chugwarla ni yogo mana ko flate abenala che awni ala na krache ni jamana kele mono abe bo kata communiquer kri kara flake o chini cité kele ka ta mogo bla ko samedi de do tew Mali be ga mara chugo ambe Mali mara chugo do soma oni moru ni fone mara le bubulu sokono moru de ba fina aketa me ka tien de fangena de soma oni moru de marale mbulu parce que en général fama chama ba fodi ni seli kara vendredi amaya nga fanga ma parce que ko en fana fle ko werebe ko ngoro ne bo nya fo mali onyana yoro kelembe no mo nya fo bela jelena et ni feina solama kuma sonde ou kuma fe ka seli diago ya ke samedi de Asimi Goïta be sara ni seli kara vendredi ko kana jaka fanga ka passer a jati kelendu ni moru ni soma ye mun fana dora be dawre la mais comment était bois Asimi Goïta reda abe bois ga ministre de da indirectement comment be bois Asimi ga ministre da indirectement et bita sara le ministre de rata ko misko kuma bora ale Asimi reka kutida c'est un système mafieux et rebe boka ko et bita sara ministre bulo ale rebe ga mon fo de du mais ata donc afoko il est manipulé d'autre part alou be ka commission ko kuma ni fait mon fo bita sara il y a des infiltrés dedans. Mounou menega Asimi ga chief of ministry ba foko awa commission moko da foko sura Asimi est infiltré d'abord. Ne le système ndon. Moi nega kala la théorie de complot di. Fin chama be ne ba fo. Je donne des précisions. Ma fangana. Ni iba tellement moko tikera fanga ina. Awa skire ya o ma foko samedi ko célébrer que samedi dia. Na ma kolosi betla kata foko dimanche du. Kolosi de ana da ko kuma wala de. O ko vendredi. Au clara kata flash spécial ke Asimi Goïta forle me flash spécial la de fatoka tunduru ta fatoka tunduru oka spécialité oye ka tamanitiki bla yela dugu kono Asimi Goïta ka spécialité flash spécial di ala parti politique chiro ma tara ko flash spécial ko ORTM ko flash spécial maleu oda ka spécialité koy et puis ama ko kele remarquer na fatoka tunduru ga filmu na je fatoka tunduru ka filimu na muso dieman passe de kadi fatoka tunduru
a yɛrɛ marqué dɛ Assimi Goïta muso jɛman ka d'a ye si nin kɛnɛya ye Fatoka Tunduru ni muso jɛmanw de kun ka di a ye taa Fatoka Tunduru ka film lajɛ Fatoka Tunduru film bɔra de walasa u sɔmina ko Assimi Goïta de bɛ nalen koyi a ye taa Fatoka Tunduru ka film lajɛ dɔrɔn muso jɛmanw de ka d'a ye Assimi Goïta c'est-à-dire que Fatoka Tunduru bɛ ko kɛ a bɛɛ jogo bɛ Assimi Goïta la muso jɛman ka d'a ye a bɛna mun mina cɛ a kunna a b'o de kɛ a tɛ mɔgɔ lamɛn Mali bɛ ka mara n'a fɔ yogoro de Mali min n'a fɔ yogoro Mali bɛ yɛlɛmana ka kɛ yogoro jamana de ninnu bɛ ko dɔw kɛ masa u bɛ denmisɛnnin Mali bɛ ka mara i n'a fɔ anw denmisɛnnin anw bɛ basa faga cogo min na quoi an bɛ ko ni minnu kɛ quoi ninnu bɛ ko de kɛ ils n'ont rien dans la tête Mali filɛ nin de bolo tan dɛ Mali filɛ nin de bolo tan u bɛ ja ka dɔn na Bamakɔ kɔnɔ Mali yɛrɛ fan bɛɛ encerclé don u bɛ ja ka dɔn na fan bɛɛ Mali fan bɛɛ encerclé don an bɛ yɔrɔ na ko bi Mali fan bɛɛ encerclé don Ali aw ɲɛ bɛ Batulu Ɲang ka Assimi Goïta ka sunkuru Batulu Ɲang a ma ko saga 10,999 munna a ma kɛ saga 11,000 munna kelen jala aw bɛ ka saraka de ka d'aw ma koyi u ka somaw de b'a fɔ ɲɛna ko n'o ni kɛ dɔrɔn ko maliyɛnw bɛ jarabi Assimi la saraka de bɛ ka maliyɛnw saraka de cɛ Mali ka di dɛ bon ni manamana ko de bɛ ka kan ka dugu la quoi aw ni ala ninnu de y'o bɛ yɛlɛma ko mɔmi u t'a dɔn u bɛ fɛn min yɛrɛ fɛ yɛrɛ ils savent même pas ce qui est bien pour eux donc ko bɛ ka kɛ ten ka bɔ maliyɛnw ɲɛna ko seli ye samedi ye tɛnɛn ni talata u m'o bɔ parce que mɔgɔ an ye karamɔgɔ dɔ fana ka kumakan sɔrɔ depuis a bɛ iji kɛyɔrɔ la an bɛ n'o kumakan k'a la an ka jɛ k'o kumakan fara lamɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillahi al-amin وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته voilà donc maliyɛnw an ye nin kumakan in mɛn voilà an ye nin kumakan in mɛn ale kumana seliko ni fɛnw kan ka yira ko Makan bɛ seli vendredi voilà parce que Makan bɛ seli don min o dugujɛ de an bɛ seli quoi en général a bɛ kɛ ten donc silamɛw bɔra k'u ka position yira donc a bolibagatɔ ni yɛrɛ b'a yira ko c'est un état faible jamana de bɛ décision ta télévision so la ka tila ka taga ko non ko tɛ k'ale filila nin ye manamana ko ye koyi nin ye état ka faiblesse de nin b'a yira ko l'état est faible nin b'a yira ko jamana yɛrɛ jasilen don jamana bɛ maa jasilenw de bolo wa jamana tɔ bɛ ka jasi ka taga fɛ de n b'a ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna Assimi Goïta de Fatoka Tunduru ye koyi Assimi Goïta tɔgɔ kura de ko Fatoka Tunduru a ye taa Fatoka Tunduru ka film lajɛ jamana bɛ mara cogo min Fatoka Tunduru bolo ani Assimi bɛ ka Mali mara cogo min c'est la même chose a tɛ taa ɲɛfɛ yɛrɛ walayi kuma ko bɛɛ filɛ an ɲɛkɔrɔ donc an bɔra ka nin information de d'aw ma an b'a deli maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye jamana kɛlen bɛ niveau min na bi an ka dugawu kɛ jamana in ye ni ala sɔnna ma ça va aller an bɔra k'an de sɔrɔ n ka bɛ nin fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ala ka barika don Mali la an ye information dɔ fana sɔrɔ à la dernière minute k'an balimacɛ bɛɛ de cerveau voilà n yɛrɛ ɲinɛna k'o fɔ depuis vidéo daminɛ na an ye information dɔ sɔrɔ u taara information dɔ bila ko bɛɛ de cerveau ko o kirikaralen don tiɲɛ t'a la dɛ tiɲɛ tɛ kuma in na bɛɛ ma kirikara AVC ma minɛ foyi ma minɛ bɛɛ se porte bien voilà bɛɛ tɛ ka an m'a mɛn fana ko bɛɛ torturé la fana on n'a pas entendu parler de ça donc an m'a mɛn ko bɛɛ torturé la an m'a mɛn k'a minɛna donc an k'o yɔrɔ fana fɔ k'o da n ka kuma kan bɛɛ ye fasoden ɲuman de a n'an bɛɛ ye litiw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc vraiment an bɔra ka nin yɔrɔ de yira aw bɛɛ lajɛlen na anw de marche fɔlɔfɔlɔ minnu kɛra ka na ni sommet de pot ni fɛnw ye an ni bɛɛ nin don bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i m'a ye sɔrɔdasiw ye bɛɛ nin don kaso la ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ fana na tuguni k'o ye terroriste ye u bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ adamaden bɛɛ la an ye bɛɛ nin filɛ o kaso la ka nkalon kaso o de kosɔn Assimi ka fanga ala tɛ se ka barika don a la walayi bilayi taala ala tɛ se ka barika don fanga in na sommet de pot bɛ kɛ don min na mɔgɔ min y'a fɛngɛ o de ye nin ye an bɛna video spécial kɛ o ala ka barika don Mali la dɔrɔn an bɛ dan dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ caw caw maliyɛn minnu bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique kan da ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senweb application télécharger n'a ye Senweb application télécharger mɔgɔ kunkolo bɔrɔ a b'o digi a sɛbɛnna la ko 16 corps pour moi a b'a sɛbɛn ko urgent n'a urgent de dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don n'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ale se ka téléphone n'u tɔgɔ m'u ka carte n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange la sur place wari ci ko fila tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ci ko filanan sabanan bara 1,99 €
anniversaire 2 euros kɛmɛ 2 dɔrɔn ne kanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ la n'a ye Senweb application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔporobo don urgent an k'an bɛn ciao